bisimila imelaktiga dun kibaru keneka bi kibara mamlu ga dakluga ori ga fo Soumaila Cissé ni ale fanga sinamato nyamogo ye ale koni kibara tunendo kabini kile fila bonyogongo aywa kibara mun sinama uliya ida naga fo ko arabado martikalo kile mo an dur konnala Soumaila Cissé ni ale Mali fanga sinamato nyamogo ye ni aga to ene to ko URD nulu konu la kata campagne na nyafuke marala ko ulu kon sira dugu do la ko uni ma ko fele nunu kibara kon tunna aywa sekaskalu kon besina ami domina ko bi u kon kibara ma do aywa kibara do kon jensena ka ira ka fo ko mi Soumaila Cissé ale kon ga gardi kon ma mi be ga ala koloshi ko ale kon bonna nina ani ma fla kon be no ko ulu kon bilala nga ku ujogina aywa ami rom na go bi kibara jonjo kon masega di Soumaila Cissé kon ga en tununi hunga nga albi mi re sekaskalu ul kon besina aywa Soumaila Cissé gan tunni ogum kon la jamana nyabo kon bora ka communiquer ko ulu kon dusma ga salendo ni tununi na wa ko ale kon ba sego bege mine ga fo anga fini tu fefe be anga jamana kono ani mogo be se ka demeke wala sa Soumaila Cissé be se ga ye anaka jama o ga se kana o ga deme wala tu kamina ko ulu kon be o bala ko ulu kon be o bara num be la jele sabati wala sa Soumaila Cissé be se ga ye ka soro kololo ma soro aywa o temene ga boye kibara wara mambulu ga dakulu kan o de ga fo jamana kunti kon bora ka dakunya jamana kon fo jamana do nye mi ye coronavirus koni kelali fanfelai aywa kibara mun selama uliya ida na ga fo ko arabado avril kalo kile mo an dur kon nana Ibrahim Boubacar Keita no ye Mali jamana kunti ge ale kon bora ka kuma jabara nun sanfelala ka ira ga fo ko coronavirus no ye bana ye mi kele no ka jiala se ni wakati na ko ado yera an ha jamana kono la oro ko bara mun kono la bena an ha jamana kono wakati ja wala sa bana yi misika kele ko jamana den bela jelen ka bara yi matrafa ani mine ka fo ko shufe ko ka damne nege kanya muga ani kelena fo ka tabla nege kanya dudu kono la fajiri la ko ma kana bo ko wa kan fini tu kono be bo ka yala yala ka la koloshini ke wala sa maw wa se ka ni yamariya nun batutu ko mina aywa o tebene ga bo jamana kuntigi ay da ka fo ko mi suguye ko konti fika datu ni wakati na ani mi ga fo ko karata mga ke anga jamana kono tardo marsi kalo kile mwa ani konto kono nala ko o konte bwama ani aya ida ga fo fona ko bara mun sigira fe anga jamana kono o de ga fo o jamala je ani bagi yela koloshi ani bagi tige ko safne ni jijelina ko maliyandi bela jelen ko o matrafa wala sa banay me fika kala to min ga bo anga jamana kono nala aywa o temene ga boye kibara wala mambulu ga dakuluka o de ga fo coronavirus banaya kife ay dala ga fo ko matan keleni koni banale do anga jamana kono aywa kibara mun sirama wuli ay dala ga fo ko bi jumado martikalo kile muga ani wulubla kono nala ministre msigile me kenya okunkuna wulu koni ga maw bora ka kuma ka ida ga fo ko miye anga jamana kono ni wakati nabi ko mata ani kelene koni banale do coronavirus banafe aywa we ayira ka fo ko kamni martikalo kile muga ani nan kono nala ko ni banakise yira anga jamana kono nala ko akundamna la kuimpunge mo flari o temene ga boye kunu akera mo nani nga ko miye bi ko ma wolomla koni farala o mo nani nga fo kata ke mo kota ani kelene koni aywa ministre mun kono sigile me kenya soga we ayira ka fo wa ko miye jamana kono donye ko mashi kana ija wuli ko begi jafi wa ko ni ko ni okun kuna la ko ke bara me boala ko don lo so na fe ul kon be bo ka jamana kono don la kuna fonia o ki bara nuna ko begi aglisi ko bara mun fala ko maw ko o bara nun ko ni sabati ko o be ke chamaye banay kana jense anga jamana kono wa ko miye ki bara ko ni ye ko o be bo ulu yorori ko mama mala ki bara wore fo mite ulu ko ni ministre de la santé no e ministre mtigile me kana so kuna ko no ma bo ulu yoro ko koro ko o kibara nun kon jelente aywa balima wu ni ne kunye bi kibara we ka dawkulu kan on ci awakulu majola